kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Fanta Sidibe flamso dongbaru labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bidonya in na araba utukalo tile 29 sanba 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a n'a furumuso Keita Aminata Maïga u taara Beijing République populaire de Chine bidonya in na u bɔra Bamakɔ yan. Maa ka welewele kɔnɔna na n'o ye a jamana ɲɛmaa ɲɔgɔn ye n'o ye Sini jamana masakɛ ye Xi Jinping. Comité d'orientation et de pilotage barabolo projet alimentation en eau potable de la ville de Bamako ka bɔ kabalakaw fɛ kunungo ye ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛ a kɛra ɲɔgɔnnajɛrɛ sokɔnɔ minisiri so tɔgɔ la mun ɲɛsin bɛ ji ani kuranko ma a tun bɛ secrétaire général u ka bonya kɔnɔna na Issa Sise. Wolomasiri taabaw Union africaine tɔgɔla somalikaw fɛ Amison u bɔra kunungo tarata donya Stade national de Mogadiscio kɔnɔna na n'o tun ye san 2011 u dagayɔrɔ dɔ ye. Donc baro la kumabɔ olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara o lamɛnli la. Mbora ko de fɔ sisan dani na jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a n'a furumuso Keita Aminata Maïga u sera Beijing a bɛ Sini jamana a bɛ o kofɔ u bɔra faaba kɔnɔ yan. Maa ka welewele kɔnɔna na n'o ye jamana ɲɛma ɲɔgɔn ye Chine tɔgɔla Xi Jinping. Nin taama in a bɛ tile 3 taama a bɛ o kofɔ Sini jamana o kɔnɔna na a bɛna kɛ ɲɔgɔn ye jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a n'a jamana ɲɛma ɲɔgɔn Chinois jamana tɔgɔla Xi Jinping a bɛna kɛ u ka masabulon Chine tɔgɔla o kɔnɔna na jumadon nata Beijing ale kɔnɔna na. Nin ɲɔgɔnnajɛrɛ min filɛ a bɛ bila minɛn kɔnɔ ka fɛɛrɛw de sigi ɲɔgɔn kan jamana fila in cɛ baara a bɛ se ka yakubaya cogo min na. U ka ɲɔgɔnnajɛrɛ kɔnɔna na jamana ɲɛma fila in u bɛna kuma baara ɲɔgɔnya Sini jamana ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka fɛɛrɛw k'olu ani taasiraw k'olu lajɛ minnu bɛ se ka sɔrɔbolo yakubayali k'o kofɔ ani fanga mara o jidili jamana fila in u ni ɲɔgɔn cɛ hakilina olu siratigɛ fɛ. Jamana ɲɛma IBK ani Assemblée nationale Sini jamana tɔgɔla a n'o fana kan ka ɲɔgɔn ye. N'an n'o tilara ɲɔgɔn ye la u bɛ surafana dun ɲɔgɔn fɛ. Jamana ɲɛma ka nin taama in Sini jamana kɔnɔna na a bɛ kun cɛ ni ɲɔgɔnnajɛrɛ belebeleba ye n'u ko ma forum baara ɲɔgɔnya Sini jamana ani farafin jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ. IBK a bɛ segin ka na faaba kɔnɔ yan sɛbɛtamurukalo tile 2 Bamakɔ yan tile 2 Baɲango yanni a ka masayafugu la a ka ta ka cogo a kunna kura ye san 5 baara a ka o dabɔ Mali o tɔgɔ la. Kalata o kɔfɛ mun tako fɔlɔ kɛra juillet kalo tile 29 tako filanan août kalo tile 12 tɛmɛlen o waliyara. Kulu min bɛ n'u ko ma comité d'orientation et de pilotage barabolo projet alimentation en eau potable ville de Bamako ka bɔ kabalakaw fɛ yen. Ɲɔgɔnnajɛrɛ a waleyara a lahalayaw kan a kɛra ɲɔgɔnnajɛrɛ sokɔnɔ minisiri so tɔgɔla mun ɲɛsin bɛ ji ani kuranko ma a tun bɛ maa ka bonya kɔnɔ secrétaire général minisiri so in tɔgɔla Issa Sise ale tun bɛ ka minisiri k'o nɔ bila nin ɲɔgɔnnajɛrɛ in dɔwɛrɛ tɛ comité a bɛ se ka i ɲɛdama kɛ cogo min na ka ɲɛsin laɲiniw ma n'o bɛ laɲini belebelew fɔ n'olu kɛra baarabolo in a waleyali o ɲɛkɔrɔla na yaasa baarabolo a bɛ se ka kɛ jidi fɛn cogo min na secrétaire général o ka fɔ la minisiri nɔbila ko la Issa Sise a ko ji bɔli fɛn min ka dɔn ka fɔ ji ɲuman ka n'a di Bamakɔkaw ma ka bɔ Kabala a ko a bɛ sira ɲuman kan wa i ka dɔn ka fɔ an bɛ don min na i ko bi a warikow n'a lahalayaw a bɛɛ lajɛlen a dabɔra a tɔ ye baɲumankɛw ka kɔrɔdɔnni kɛ hakilinaw la yaasa baarabolo a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka ji di cogo min na. Farafina bondakun kan Union africaine ale ka wolomasiri taabaw somalikaw fɛ Amison u bɔra stade kɔnɔna na n'o a bɛ fɔ ma Stade national de Mogadiscio n'o tun ye u dagayɔrɔ dɔ ye kabini san 2011 waatiw a bɛna segin ka na to a ka baarakɔrɔ kɛbaaw bolo n'o ye farikolo ɲɛnajɛ kɛbaaw ye olu bɛna segin ka taa farikolo ɲɛnajɛ baaraw ka taa waleya Stade national de Mogadiscio o kɔnɔna na kunnafoni disiraw olu ye nin danginɛmaya jamana ɲɛma Nigeria tɔgɔla Muhammadu Buhari kunungo jalakiliw olu tigɛkɔniw sini a mangwara dabaw olu fɛ sariya tigilamaw ani jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn a kelen kɔ k'a jira k'a fɔ lakanda ale ka jamana k'o bɛ tɛmɛ sariya batoli de fɛ
maa fɛ n'o ye general kɔrɔ ye n'ale tun bɛ masaya la san 1980 surasiya diyagoya fanga o waati ale ko jamana kɔnɔna sariya o gulon bɛ jamana lakanali la ani jamana ka nafaw olu ɲinini na. nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi donya in na araba utukalo tile 29 san 2018 ni ala man ka jɔnya jɔna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini kunnafoni kuraw k'olu dankɛnɛmaya aw ka wasa sɔrɔli kama ni nin nisɔndiya kelen ye arajo bɛnkan ale sanfɛ 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikura Kuluju Nagakɔrɔla na n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Banbara lamɛn a y'aw jija a ka malizoom.net a k'ale kɔngɔn Google ale ka ɲininikɛyɔrɔ la an na maraka faama ka journal Banbara a ka ziiriw a n'a ka poyiw an n'u bɛɛ lajɛlen ye malizoom.net ale sanfɛ n'ale ye kunnafoni disira ye cakɛbara bɔlɔlɔ o sanfɛ mun tora ne sa o ye ka foli ni tanni k'o di aw ma a ka kɔniya kurayali la ka ɲɛsin anw lamɛnli an filɛli an'an kalanli ma a kan bɛn sini inshallah. maraka faama ka bi journal Banbara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.